Folini tanni ambe wala se malaki fla bagaje belanya mali kono mali ko kan abol makel bashir cham mali actu bi kari doya janvier kalo kile muga ani saba sikaso region konna la wayarma 2 iba ka foko duguladenw dimigo jugu ye tara ka taa dankari ma wɔɔrɔ ɲɔgɔn ma wɔɔrɔ ɲɔgɔn bɔnɛ ani na dusukasi fɛ kosɛbɛ parce que k'u y'a jateminɛ k'a fɔ ko a bɛ waati damadɔ bɔ denmisɛnninw caman tun bɛ tunu a dɔw su tilara ka taa ye donc u ka bisigi yɛrɛ la a taara ka taa boli maa dɔw kan k'a fɔ ko olu de bɛ denmisɛnnin ninnu bɔnɛ u ni na ka a kɛ sarakamafɛnw ye donc o de y'a to k'a ta wuladɛ na fo ka taa bila su in na la janvier kalo tile 23 population dimina kosɛbɛ o dimi kɔnɔna la maa wɔɔrɔ bɔnɛla ani na walasa ka se ka faamali sɔrɔ a la kosɛbɛ an n'an balimakɛ dɔ bɛ ko in kɛra cogo min na bi Sikaso mara kɔnɔna la balimakɛ ni su ayiwa n b'a préciser k'a fɔ ko i bɛna seereya min kɛ seereya in bɛ kɛ gundola seereya n'a bɛ f'o ma ko sous couvert d'anonymat i t'i tɔgɔ fɔ i t'i jamu fɔ i t'i bɔyɔrɔ fɔ o ye pour des mesures de sécurité ka taa e yɛrɛ fanfɛla la voilà donc seereya min b'i bolo i bɛ a lase an ma anonymat bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la ko bi Sikaso mara kɔnɔna la yen nɔ waleya jumɛn kɛra yen nɔ k'a ta wulada na ka n'a bila su in na la i bɛ se ka dɔ fɔ an ɲɛna i bɛ min kalama a ko la wa. bi Sikaso mara yɛrɛ la a daminɛla Famasoni de polisi kura dɔ nana Sikaso ko GMS olu de ye enquête kɛ ka taa bɔ a kan ko mɔgɔ dɔ bɛ ka sɛbɛn Sikaso kan ko u bɛ denmisɛnninw suɲɛ k'u kan tigɛ k'u kɛsu feere k'u joli bɔ k'u feere bon bi 16h u kɛlen ka taa o yɔrɔ interpeller u kɛlen k'olu minɛ u y'a ɲɛfɔ ko mɔgɔ dɔ bɛ yɔrɔ dɔw la o yɔrɔ dɔ na fɔ Wayɛrɛmaden ani k'u sigilen don terikɛ dɔw ka gɛrɛ na vers 18h30 an nana ye jama bɛ ka bololajigin kare kɔnɔ an m'a faamuya min don an fɛnɛ tugulu kɔ villa dɔ de tun bɛ yen an ɲɛ bɛ mɔgɔw la o sokɔnɔna la bon o mɔgɔ min bɛ yen ko an ye ɲininkali kɛ ko mun bɛ yen ko non ko mɔgɔ ko denmisɛnnin suɲɛnnaw de don n bɛ denmisɛnninw feere ka u jesu feere wa an fɛnɛ ko o de an ɲɛ b'a la u bɛ ka mɔgɔw labɔ u y'a daminɛ u ye mɔgɔ fɔlɔ la u y'o minɛ k'o bɔ ka tasuma ni fɛn bɔ kan il s'avérait être mɔgɔ wɔɔrɔ de b'a kɔnɔ mɔgɔ wɔɔrɔ de bɛ so kɔnɔna la mɔgɔ wɔɔrɔ ko bɛ yen u ye tasuma bɔ kan mɔgɔ fila sera ka kogo ta ka boli bon kelen u ye kelen minɛ k'u cɛ la tuguni ko u taara o minɛ dɔgɔ so kɔnɔna la o bugɔ k'o faga bon filanan filɛ dɔ in mɔgɔ fila min bolila kelen ma tɔkeletɔ ma ye bilen bon an y'u minɛ so yɛrɛ kɔnɔna la an y'a ye so min bolo an ye mɔgɔ kunkolo dɔw sɔrɔ yen. Mɔgɔ kunkolo? Awɔ. O tun bɛ cogo di a kɛrɛnkɛrɛn don a kɔrɔlen de? Bon mɔgɔw ko k'a kɔrɔlen don u y'a ta ka don manaw kɔnɔ ka essayer ka t'u fili ko la. Voilà o kɛlen ka kɛ kɔfɛ an ye mɔgɔ dɔ ye an tun bɛ kulo de wa patron ye. Ja patron wɛrɛ b'u la an y'u ka sokɔnɔna fouiller ka ɲɛ. An y'a ye cahier dɔw tun bɛ yen. N y'o cahier dɔw photo ta. U ka patron ka numéro b'o kan fɛn caman b'o kan. U ka patron tɔgɔ n'u jamu. Ale numéro bon u ka numéro kilancɛ bɛɛ tun bɛ Côte d'Ivoire de kan. Côte d'Ivoire numéro de tun b'u ka papier caman kan quoi. Awɔ plus 225 de quoi caman b'a kan. Mais maa minnu minɛra yalima a sera ka u kumakan sera ka mɛn aw fɛ walasa ka se k'a dɔn maa sugu jumɛn don yalima maliyɛnw don walima u bɔra yɔrɔ wɛrɛ de la wa? Bon dɔ bɛ yen u ye kamalen u ye kɔrɔbalen dɔ minɛ. O tun tɛ ka kuma français la o tun tɛ ka kuma bamanankan la o tun bɛ ka kuma anglais la fasuguya dɔ la. O fɛnɛ y'o fɔ ko k'u daminɛ fɔlɔ. K'a tora a na bamanankan fɔ. Bon o sɔrɔla k'a fɔ ko mɔgɔ min don ko k'a bɛ ka nkalon tigɛ u y'o fɔ ka tasuma bɔ ma k'o faga. Bon o yɛrɛ o su u y'o su bila kɛrɛfɛ. Bon dɔwɛrɛ u taara dɔ de minɛ ka taa n'o ye kɛnɛma. Ko interpeller ka question poser o kan. Bon ale tora ka question répondre dɔɔni dɔɔni. Mais ale tora ka n'a kɛ i n'a fɔ fɛn wɛrɛ
genre aller se ramener quoi bon directement au mani population woni population fene mo yo mine ko faka bon a yɛrɛ y'a ye cɛni dɔ tun b'a la hali ale tun tɛ 17 ans bɔ yɛrɛ ale tun tɛ 17 ans bɔ ten o ye denmisɛnnin ye awɔ denmisɛnnin dɔ don ale filalama ne ale fila fasuguya dɔ de kun don an m'ale ta faamuya ale kɔni b'o ka se k'a ɲɛfɔ olu ka patron tɛ du in kɔnɔ komi k'a bɛ mama soni de ko yan de ka formation kɛ yɔrɔ ye i ma ye an sɔrɔla ka n'o faamuya u ko mama soni mais bi u bɛ mama soni attaqué an ka mɔgɔ GMS mɔgɔw tun taara mama soni so dɔ minɛ yen mɔgɔ dɔ minɛ yen an sɔrɔla ka n'a faamuya ko peut-être ko nin fana bɛ ka nkalon tigɛ bon ale de tun ye dernier témoin min bɛ fɛnw dɔn a kala min bɛ fɛnw kalama la u y'ale lawuli fo ka na kɛnɛ kan pour que a ka se ka jama k'a mɛn ale fana nana kɛ min ye k'ale bɛ taa kɛnɛ kan dɔrɔn ka boli daminɛ o kɔni na population bolila k'a minɛ u y'ale bɔ ka faga fɛnɛ mais aw ka sikasika bɛ ninnu kan k'a fɔ ko jamakulu fasugu jumɛn don de mɔgɔ fasugu jumɛn de ye mɔgɔ ninnu ye bon ninnu dɔw b'u ka kuma anglais la dɔw b'u ka kuma dɔw français kɔni t'a la mais n'a fɔra ko fɛn comme i ko k'u bɛɛ tun bɛ villa dɔ kɔnɔna la est ce que villa façon min don est ce que a b'u jate i n'a fɔ maa sugu jumɛn diinɛmɔgɔw de don wa walima mun jɛkulu fasugu mɔgɔw don bon ni villa in kɔni filɛ nin tan mɔgɔ ma deli u b'a fɔ cogoya min na ko mɔgɔ ma deli ka don a villa kɔnɔ u tɛ sɔn mɔgɔ ka don yɛrɛ villa min bolo u tun fɛ ko mɔgɔ ɲɛnamaw de bɛ baarakɛlaw de don ka baarakɛyɔrɔ la kuma bɛɛ ka na nka villa yɛrɛ kun ka ɲi donc villa ɲɛnama don mɔgɔw bɛ tan ka segin k'a kɔnɔna la mais sigida la mɔgɔ t'a dɔn maa sugu minnu bɛ villa in kɔnɔna la voilà ni de bɛɛ na b'o kalama donc i yɛrɛ ka jate la a bɛna fɔ mɔgɔ 6 ka taa bi wula yɛrɛ la ka n'a bila sufɛla la maa 6 de bɔnɛla a nin na awɔ mais kelen bolila awɔ donc o kɔrɔ sisan maa duuru de fagara e yɛrɛ ye min ye i ɲɛ la awɔ ne ye min ye ɲɛ la ok ne ma se k'olu bɛɛ futu ta mais ne sera ka damadɔni futu ta n yɛrɛ ye ja dɔw sɔrɔ mɛ ni ala sɔnna ma sini an bɛna sɔn ka enquête fana approfondi halisa pour que k'a dɔn maa ninnu tun ye jamakulu fɔsɔn min ye ka se ka o dɔn kosɛbɛ balimakɛ an b'i fo Sikaso GMS awɔ parce que hali ne yɛrɛ tagatɔla so ne n'u ka pick-up 3 bɛnna a bɛ comme u bɛ taa intervention dɔ de la parce que ne terikɛ min b'a yɔrɔ la ne y'ale wele ko ne ni GMS ka pick-up bɛnna ko u sera yen ko ayi k'a ma se yen normalement n'u kɔni tun bɛ taa o yɔrɔ la ale k'u ye mais comme GMS mɔgɔ ka pick-up fana ma se yen donc je pense que an na wulikajɔ sabati ka se GMS n'o ye groupement mobile de sécurité ye ka se ka a ɲɛmɔgɔw kuma nɔgɔya ka se ka a dɔn kibaruya min bɛ nin ko in na halisa walasa ka se ka depuis a daminɛ la an ye polisiw wele Sikaso polisiw yɛrɛ olu ko non k'olu tɛ se ka na k'an ka gérer an ni ɲɔgɔn cɛ k'olu tɛ se k'u da don a la quoi c'est la population hali an terikɛ dɔw bɛ polisiso la olu ko an yɛrɛ ka kɛ ko parce que polisiw na k'u nana kuma wɛrɛ kɛ quoi ne fɛnɛ ko ok jama fɛnɛ ko ok oui fɛnɛ k'u ta ye quoi problème t'a la an bɛ continuer ka kibaruya tɔ ɲini halisa min mana bɔ a la an bɛna se jama ma an b'i fo i ka lase la i ye kibaruya min d'a ma bi wala min kɛra Sikaso an b'i fo kosɛbɛ merci wala an yɛrɛ bɔra ka an balimakɛ ka kɔrɔfɔ mɛn Sikaso bi dimanche janvier kalo tile 23 maa 6 bɔɲɔgɔnko a ko ko 1 bolila donc an bɛna kɛ maa 5 ye bɔɲɔgɔnko o de bɔnɛla a nin na par une foule en colère parce que u y'a ye k'a fɔ ko denmisɛnnin fatuli kun cayara kosɛbɛ denmisɛnninw bɛ tunu denmisɛnnin dɔw sugu bɛ taa ye a yɛrɛ y'a fɔ a ka kuma kɔnɔna la k'a fɔ ko mɔgɔ kunkolo yera yɔrɔ dɔw la so dɔw kɔnɔna la villa dɔw kɔnɔna la mɔgɔ minnu fagara yɔrɔ min na donc je pense que toujours est-il an bɛ continuer halisa ka kunnafoni ɲini ni waleya min kɛra Sikaso ka se k'a dɔn ni jamakulu ninnu n'a y'a sɔrɔ n'u nɔ bɛ a ko la yɛrɛ yɛrɛ u tun b'a kɛ kun jumɛn na fɛnɛ an ka se ka o bɛɛ ɲɛɲini k'o bɛɛ ɲɛdɔn an bɛ aw fo aw ka kulomajɔ la nin tun ye aw balimakɛ Elbasir Cam ka lase Mali Actu la